Ambalima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waleɲuman foli bɛ ɲɛsin aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɔ sigiyɔrɔ la k'a fɔ aw ɲɛna aw ka bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kunnafoniyaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛna daminɛ ni Agence nationale pour l'emploi ni o ye ANP Mali baarako ɲɛnabɔ cakɛda a ye a ka baarasen dɔ bila sen kan u k'a ma ko promotion de l'emploi walasa ka se ka baarako yakubaya Mali jamana kɔnɔna na ka baara di ani ka baara dege sira dira o baara bolodalen min ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ baara in bɛ tali kɛ ka musaka bila maa 50 olu ka bolo kan u ka se ka u ka baara bolodalenw dangɛnɛmaya k'u yɛrɛ dɛmɛ ni o musaka in ye a kɛra jɛɲɔgɔnya de hukumu kɔnɔna na jɛɲɔgɔnya min bi ANP ani KS jigisɛmɛ o cakɛda ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ in a ɲɛmɔgɔya ani a bonyana karama o kun talen don ka kalifa Mali jamana minisiri la minisiri muso min ni ale ka cɛw bɛ ɲɛsin baarako ani baaradege ko ma an ka jamana kɔnɔ yan nɔ sigi yɛrɛ bolodara ka baaraw ninnu ka bɛn tarata juillet kalo tile 14 ne ba ANP a ka baaradege o so kɔnɔna na Korotumu Jabate ani Baba Keita Sherifla TV tɔgɔ la olu de tun bɛ yen nɔ ni kɛnɛ sanumanba in n'a bolodara Agence nationale pour l'emploi ANP olu ni KS jigisɛmɛ maaw ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na o kɛnɛ in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu gɛrɛsɛgɛ donna ANP maaw ka programme dɔ la min bɛna kɛ sababuman ye ni ka ni maa ninnu kɔkɔrɔma don ni kasabi dɔ ye walasa u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogoya min na baarako bina kun kan. Donc jeunes gens entrepreneurs ye minnu b'a fɛ ka wuli u kamala k'u pan u kamala donc ni jamana o dɔn an ye structure dɔw fɛ k'an accompagner c'est vrai que après an b'a sara o yɔrɔnin bɛ lajɛya donc k'an ka an bolo falen n'an ka hakilinaw n'an ka senkonaw n'o y'an ka projet ye sini ma sinikɛnɛ ma pour que an bɛ se ka jamana nafa donc vraiment a kɛra ma nisɔndiyaba ye parce que ni chance ni ɲɔgɔnna chance tɛ di bɛɛ fana ma jamana kɔnɔ. Vraiment ani ANP ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna la an ye a yɛlɛn ka taa fo san 55 la donc k'a daminɛ san 18 ka taa se fo san 55 ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u bolo bɔ ni financement in nɔfɛ i kalanna o i ma kalan o t'a la n'i nana ANP b'i dɛmɛ walasa i ka dossier bɛ se ka monter cogoya min na mɔgɔ kelen o fɔ man di tan parce que dɔw ta ye 500,000 ye a la belebele ye 500,000 ye a la dɔgɔmani ye 1,000,000 ani 60,000 ye donc mais n'i ye total ta k'a lajɛ en moyenne ça tourne autour de 2,200,000 n'i y'a jateminɛ foroba la a bɛ bɛn mɔgɔ kelen ka hakɛ bɛ bɛn i n'a fɔ 2,000,000 ni kɔ donc bi an sera ka 1,100,000 ani 900,000 an sera ka o de yamaruya. O kɔfɛ an ka minisiriso min ɲɛsinnen bɛ baarako ani baaradegew ma o maa ɲɛmaaba a y'a yira ni k'a fɔ kabiri san kelen KS jigisɛmɛ ani ANP u y'u bolonɔ sigi bataki dɔ kan k'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa u ka se ka dɛmɛ don an ka denmisɛnninw ye denmisɛnninw minnu bi dɔnniya b'u la mais se t'u ye ka se k'u ka dɔnniya yira walima ka tɔnɔ sɔrɔ ka sababu kɛ financement ko ye donc o kɔnɔna la san kelen baara bɛ ka kɛ ANP ni KS jigisɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ o baara kɔnɔna la aw y'a jate minɛ bi na projet 50 olu sugandina mais o projet 50 o sugandina projet 400 ani 50 ni ɲɔgɔn cɛ aw minnu ye nin projet in sɔrɔ les bénéficiaires aw kan k'a dɔn aw taara mɔgɔ 400 ni ɲɔgɔn cɛ ani 50 aw 50 sugandira olu cɛ la o ye message belebele min kan k'aw sɔn hakili la o kan k'aw ka cɛsiri halisa aw ka timinandiya walasa aw minnu sugandira aw ka se ka kɛ modèle ɲumanw ye aw ye wari min sɔrɔ aw ka baara kɛ n'a ye
aw yɛrɛ ka se ka a baara tɔnɔ sɔrɔ parce que aw y'aw yɛrɛ ka emploi de créer. Hakili jiginna an ma ladɔnya k'a fɔ ni sigi n'a bolo dara Agence nationale pour l'emploi ANP olu ni KSE jigisɛmɛ maaw ka bolodi ɲɔgɔnma hokumu kɔnɔna ma o sigi yanga bonyana ni chèque dili ye maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni baara kofɔlen in na min bɛna kɛ sababu ye u ma ni ka baara boloda a ka ja u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogoya min na ala ni Agence nationale pour l'emploi ANP o ni KSE jigisɛmɛ sababuya la. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ Mali kɛnyɛrɛye agence de voyage tigiw olu ka kulu commission des agences de voyage du Mali u ye san 2027 iji campagne a baaraw furuba nundon kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni tarata don juillet kalo tile 14 ye CICB ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn soba kɔnɔna na Alhamidou Banini ani Abdoulaye Sogodougou olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Sherifla TV Jabarani so tɔgɔ la. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا. Jakulu Mumbala n'a fama ko commission des agences de voyage du Mali n'a sigila 5 ans sans bafla ani flawati a bureau kɔnɔna ma binani ani manani n'olu sigira association tan wolonfila fɛ wa an bɛ don min na ko bi fɛn ye agence de voyage ye kɛnyɛrɛye tɔgɔ la o 470 ani 7 n'a kun kan fɛn o de bɛ jamana in kɔnɔ o ka wulikajɔ bɛ ɲɛsin mun ma o de ye silamɛya jɔsen 5nan n'o bɛ eji ko fɔ o baaraw bɛ se ka kɛ hakilisigi ani lafiya kɔnɔna na cogo min. o hijiden minnu n'u taara ɲinan san wɛrɛw ti taa n'o n'i y'u kɔnɔ fara k'a lajɛ i bɛ kunnafoni ɲuman caman sɔrɔ a kɔnɔ min bɛ na agencew ka faveur la k'u tanu k'u wale ɲuman dɔn ladonko ɲuman siyɔrɔ ɲuman dayɔrɔ ɲuman dumuni ɲuman an b'a fɔ ala i ni ce commission min sigira o la agencew bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la association de bɛ cɛ bɔ ka commission sigi o commission de y'an bɛɛ wele bi k'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔnajɛya la tilennenya la laadiliya la minnu tɛmɛna o ɲɔgɔn wɛrɛ ka na kɛ dugukolo sanfɛ anw de ye ba kelen fa kelen sinji a bɛ sisi nka a ti minɛ dɛ o tuma an ka ɲɔgɔn minɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an ka baara ni an yɛrɛ ma baara kɛ an kolo la ka sabati an yɛrɛ ye wallahi mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'an ka baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ an ka baara kɛ a b'a kɛ n'a ka hakilila de ye a tɛ kɛ ni jama ka lafiya ye dɛ. Komafo Mali n'o ye kulu ye mun sigila sen kan kɛnyɛrɛye agence de voyage tɔgɔ la a sigi dɔɔni bi cɛ o ye wulikajɔ caman boloda mun bɛ nali kɛ misali ɲuman ye ejiko baaraw bolodali la o dama dɔrɔn tɛ san o san o ka wulikajɔ bɛ kɛ sababu ye ka miliyɔn caman ladon jamana wagande kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ baara ɲuman caman sera ka kɛ fɛn min kɔni ye gɛlɛya ye o fana bɛ da sera o ma nin kɛnɛ kan. San o san depuis 2026 k'i ka dɔn k'a fɔ agence de voyage u bɛ miliyɔn 400 ani 52 ani 180,080 ani 40,000 ani 60 ani dɔrɔmɛ 4 ani tama 3 k'u b'o de don maisonnage ka kɛsi kɔnɔ à titre de contribution min ni bɛɛ lajɛlen bɛ a sara kota bɛɛ bɛ utiliser wa kota fɛn fɛn utilisera ko bɛɛ bɛ 8,800 sara i ka kota kelen na plateforme fɛ walima sira wɛrɛ fɛ i n'a fɔ a kɛra plateforme de sisan ko agence kelen o kelen ni e bɛ fɛ ka postuler k'i ka dɔn k'a fɔ k'i bɛ 20,000 de sara donc 2025 k'i ka dɔn k'a fɔ agence 300 ani 48 o de ye 20,000 sara maison de haji ye. San 2027 eji baara min don kɛnɛ kan commission maaw o ye wele bila an ka ejidenw ma kabini sisan bɛɛ ka wuli k'i ka labɛn sabati bawo wuli kuma dɔn o ka fisa n sen ka di ye ka wele kurakuraya ni ka ɲɛsin o baara ɲɔgɔnjɛkulu ani jamana gouvernement bɛɛ lajɛlen k'i jɛniyɔrɔ fin cogo min na laɲini ninnu o bɛɛ bɛ se ka sabati. Tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ foli kɛ kosɛbɛ ka taa agence mɔgɔw bɛɛ lajɛlen u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na u ka hijiw kɛ cogoyaw la an y'a dɔn sisan k'a fɔ
tiɲɛ na aw faralen don ɲɔgɔn kan pour que ka kɛ kulu kelen o de bɛ jamana yɛrɛ fana lafiya o de bɛ jamanadenw lafiya an bɛ foli fana kɛ ka taa an ka jamanakuntigi fana ye ale fana bɛ wulikajɔ mun na pour que hijidenw bɛ se ka lafiya cogo mun na. hijiba minnu kɛra diɲɛ na ni taarikuw b'u sɛbɛn o hijiba dɔw ye Mali ka hiji ye n'o ye Kanga Musa ka hiji ye ka taa Maka n'o kɛra maa min ka taariku ye aw ka baara min kɛ a y'a sen nɔ bila o nɔ de la donc taariku ba b'anw bolo hiji la taariku a kan ka hiji baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'i hami i k'a dɔn i bilala fɛn na fɛn min ye fɛnba ye a ka k'i hami i bɛ baara min na tiɲɛ don tiɲɛ yɛrɛlen don tiɲɛ don garijɛgɛ ɲini don Ala Taala ka sira kan nka a belebeleba ye min ye an bɛ diinɛ min na a jɔra pilier 5 min na o dɔ la 1 ye aw ka baara ye o sabatili o kɛko ɲuman o dɔ ye aw ka baara ye maa o maa n'i bilara o kan i kan ka hami i k'a dɔn k'a fɔ Ala Taala responsabilité dɔ de da i kan ale ka diinɛ bɛ sabati ni ɲɔgɔn minnu ye olu sabatili na Ala Taala y'o dulon maa min na Ala Taala ye koba k'i ye mais a ye doniba fana da i kun. hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye eji tɔgɔ sɛbɛnw ye a baaraw bɛ datugu ka bɛn ni desanburu kalo tile 20 ye san 2026 wa a musakako ta fanfɛla yɛlɛma ma don o la bawo o kelen don sefa wari miliyɔn 4,175. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ Côte d'Ivoire alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar u y'u ka lajɛrɛba convention nationale sigi boloda sigi in yɛrɛ a kɛra ka kɛnɛ sigi sen kan ADNRCI a ɲɛmɔgɔ ka bonya ani karama kɔnɔna na ni o ye Adama Sanogo ye Abdul Karim Sako a bɛna an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Jagarija Danbele ka laseliw ko walawala an ye. L'ADN de Côte d'Ivoire ale y'a ka sigi belebele kɛ n'o ye convention nationale extraordinaire ye ni bi sɔn ka kɛ a sigi laban ye ka kɔn mawuludu nata ye n'o ye san 2026 ye ni baara in kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnenya Côte d'Ivoire ansaru fɛ bawo a kɛnɛ ni an karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale tunnen Côte d'Ivoire jamana kan kana wajulu kɛ min n'a bɛ don mawuludu nabawi hukumu kɔnɔna na fɛn min ye tɔn ɲɛmɔgɔ ye u y'a yira k'a fɔ baara minnu tun bolodalen bɛ u fɛ ka bɔ ni waati in ma ko o baaraw bɛɛ lajɛlen sabatira u fɛ hakilina minnu kun dira u taama sira ka lawaleya musaka minnu fɛnɛ kun ɲina maaw fɛ o caman fɛnɛ sarala wa k'u b'a jigiya k'a fɔ mawuludu nata n'o ye san 2026 ye o b'a sɔrɔ laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatira. Côte d'Ivoire fédération 31 o de bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ an b'a ɲini o fédération 31 a ɲɛmɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan hali minnu ma kɛnɛ sɔrɔ u ka représentant bɛ yan donc ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nisɔndiya min b'an na n'o ye karamɔgɔ ka nali ye u bɛɛ ka combat kɛ ka na Abidjan fa i n'a fɔ dakɔnɔni mɔgɔw k'a ye diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama ko karamɔgɔ ka ko ka bon an bolo Ivoirien an bɛ karamɔgɔ fɛ ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan ni Ala sɔnna an bɛna o jira k'a kɛ preuve ye ni Ala ka jɛ ye. Fédération caman tilala wa caman yɛrɛ bɛ sira fɛ ka na an b'a ɲini Ala fɛ yanni mawuludu cɛ Ala ka tɔ min bɛ yen nɔ Ala k'o bɛɛ nɔgɔya ka Côte d'Ivoire kɛ pays bɛ ɲina mawuludu la Ala k'o k'an ye. O kɔfɛ min tuguna o la n'o ka bon yɛrɛ an bolo bi ka tɛmɛ bonya bɛɛ kan o ye karamɔgɔ ka nali ye nin wagati in na an nisɔn ka di an fari foni na an yɛrɛ ma lɔn an bɛ min kɛ an nisɔndiya kojugu fɛ sabu an karamɔgɔ bɛ nana an fɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan n'Ala sɔnna sini ye accueil ye an pɛrɛlen don k'a kunbɛn a n'a ka dunanbaw a n'a ka délégation k'o bisimila Côte d'Ivoire kɔnɔ yan ni Ala ka jɛ ye. Fɛn min ye Fadi président ye a y'a yira k'a fɔ a nisɔndiyara baarakɛlenw na ko baara minnu yirala u la ni kɛnɛ kan n'o ye convention kɛnɛ ye ko nimisiwasa sɔrɔla a la ko o n'a ta o ta a bɛ weleli kɛ ka ɲɛsin hali bi tɔndenw ma u ka cɛsiri kɛ hali bi baara minnu bolodalen bɛ nin kɔfɛ a ka se ka kɛ ka minɛnw fa an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ko Ivoirien ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ansaru ka bisimilali kɛ an karamɔgɔ ye a n'an bɛ tile 2 sigi min kɛ Côte d'Ivoire jamana kan wajulu minnu bɛna kɛ a kɔnɔna na jama ka bɔ ka caya cogo min na a bɛ se ka kɛ kunkɔrɔta ye. Ka tɔndenw fo ka sigida ɲɛmɔgɔw fo sabu bureau national jigi bɛ sigida ɲɛmɔgɔw de kan olu y'a n'an ye baara boloda olu bɛ kunnafoni jigi sigidaw la bon
ni ka bara sila ka kɛ c'est que sigidaw ye bara fam donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an ka karamɔgɔw fo n'o ye o do jamakulu la commission olu fana bureau national dɛmɛ ka baara nin waleya mɔgɔ tuma n'u gɛlɛya bɛ yen n'an ye kan bɔ ma walima n'u yɛrɛ ye sɔmi min sɔrɔ yɔrɔ min na u b'u wuli ka lɔ ka o baaraw kɛ donc an b'u du islam karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo. hakililajigi bolo ma an karamɔgɔ seri sherif usman madari hadara a kan ka wajuruba min laɲɛnamaya kɔnɔwari jamana kan a bɛ bɛn juillet kalo tile 25 ma. Lyon alsilamaya dɛmɛtɔn ansaru ye sigi boloda min ni o ɲɛnamayara sibiri don juillet kalo tile 11 tɛmɛnen fadi ka jɛn kɔnɔna na kalanbulon de kun do min laɲini tun ye ka se ka u ka tɔndenw ka dɔnniw kankuruya baara ɲɛdɔn ani a faamu na tɔn bɛ se ka labaara togoya min na ka bɛn ni alsilamaya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a Seyd Sherif Usman Madani Haidara ka laɲini a n'a ka kuntilennaw ye sigi in yɛrɛ ɲɛmɔgɔya ani a bonya n'a karama o kun talen do ka di an karamɔgɔ denkɛ ma a Seyd Sherif Ahmed Tijani Haidara. Samaira Sanogo ale bɛna na walawalali k'an ye. Ka tɛmɛ silamɛya dɛmɛtɔn fédération satellite internationale ye a directeur exécutif ka hakilinaw ni a ka bonyaw kɔnɔ monsieur Seydou Diarra silamɛya dɛmɛtɔn ansaru section min bɛ Lyon kaw fɛ France jamana kɔnɔ u ye hakili falenfalen baara dɔw kɛ kabini juillet tile 11 san 2026 tɛmɛnen ni sigi laɲini min kun bɛ a baara la o de ye kasi ka donta kawuriyaw ta ka ɲɛsin tɔndenw mɔ Lyon kaw fɛ France jamana kɔnɔ ka sanga ni tɔn labaara cogow ye. O de y'a to fédération satellite internationale fadi a directeur exécutif ɲɛkɔrɔ ka fara Fransi silamɛya dɛmɛtɔn ansaru Athènes France maaw kan silamɛya dɛmɛtɔn ansaru minnu bɛ Lyon kaw fɛ o kɛlen kɔfɛ ka tali kɛ ni hakili falenfalen baara ninnu na u bɛɛ lajɛlen ye u ka nimisi wasaw yira ka sanga ni baaraw ye ni ka laban k'a yira k'a fɔ faamuya sɔrɔla olu fɛ wa somɔgɔ sama fana sɔrɔla baara ninnu yakubala ka sanga ni damakasikan ye ka taga ɲɛsin dali masa mɔ ka tɛmɛ alikuranɛ sanima kalani fɛ o min ka sɔrɔ k'a nɔfɛ tugun ni hakili falenfalenw ye fo ka se ɲininkali ni jaabiw mɔ ka ɲɛsin tɔn yɛrɛ lahala mɔ o min baaraw kɛra sababu ɲɛfɔli caman ka kɛ tɔndenw ye ka ɲɛsin tɔn kunkilenna mɔ ka ladɔnniya k'a fɔ baara ninnu kuncɛ la ni foli ani bonyamasegin kɔrɔfɔw ye ka bɔ Seydou Sherif Ahmed Tijani Haidara yɔrɔ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn ansaru tɔndenw mɔ nazarala jamanaw kɔnɔna na olu minnu bɛ cɛsiri ni wuli ka jɔ la sanga ni waati bɛɛ janko ka se ka alisilamɛ diinɛ ɲuman wara alisilamɛ diinɛ min sigi bɛ bɛn ani kelenya kan badenya ani yafa ɲɔgɔn mɔ. Sigi in kɛnɛ kan baya karamɔgɔ den i dantigɛ an ka jɛ an karamɔgɔ denkɛ lamɛn a Seyd Sherif Ahmed Tijani Haidara. Min bɛ anw bolo o de ye ka aw fo ka waleɲuman dɔn a ye misali minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'a yelen don tɔnko baara la diinɛ ko baara la nin fɛn baw ye a sara bɛ Ala bolo o kɔni alhamdulillah hali a da bi an filɛ taama min na taama ninnu ti kɛ ten k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan bɔ Mali la Espagne kɛ Italie kɛ Belgique Faransi Malta an y'olu kɛ a ka ca Europe dugu a ti kɛ ten dɛ labɛn dɔw de bɛ nin baara kɛ billet dɔw de bɛ ta dumuni minnu bɛ labɛn yan so minnu bɛ ta yan baara fitininw tɛ mɛ n'i yɛrɛ ɲininka ko nin bɛɛ mobilisera mun kama Ala dɔrɔn munna hali min bɛ ka wari bɔ bi hali ale yɛrɛ kama tɛ sabu n y'o de fɔ ni aw yɛrɛ don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hali ni an ni anw ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na n t'a sɔrɔ an ka foyi tɛ fɔ a kɔ hali an ka tournée bɛɛ i bɛ t'a sɔrɔ a suilen don aw kelen-kelen bɛɛ bolo an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mais o kɔrɔ nin nali in tɛ aw yɛrɛ kama ye nin nali de an ye mun faamu an yɛrɛ wɛrɛw k'a faamu diinɛ ka lase o la nin ye jɔyɔrɔ nin ye dalu de ye lahara Ala ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ne ye n bolo don kun k'a bɔ k'a bila ni Ala ko da fɛ o sabu e yɛrɛ m'o sɔrɔ nin na foyi i ka waati de bɛ ta i ka wari de bɛ bɔ mais n'i y'a ta k'a lajɛ ko a bɛɛ kun ye mun ye Ala nɔfɛ wa n b'a dɔn siga foyi t'a la a bɛ tiɲɛ ne ni e bolo ne ni e b'a yɛlɛma nka a tɛ yɛlɛma Ala yɔrɔ la ne ni e de bɛ se ka fila fɔ nka la Ala dan ye ale bɛ kelen dama de fɔ o kɔrɔ ni an sɔnna k'a kɛ Ala ye siga foyi t'a la
ala bo o sarake anye wala ka awfu wa musunya kumala ka awfu ka dugo ke aye here be ala bolo ala ko ke anawi amin bora ya siku ya gaske nyino ye gaske nafama abarkama o be ala bolo ya rabbi ala ko dama korota wasa ala tado ala ko no anawi amikra mo rekmana shuro aye o defo nan sira ya ka dugo ke bay ngo sigi ba bolo no e kulwala kala ko fe amina sigi ka foli di tondoma ayaka dugo ke o ay dugo mun ke ani awe ya rabbi alaka mina amma alaka jabi ani awma alaka ake wasai alaka ke korte gaske na fama alako di halbi ami dugo ke yan demaya tafanga minu ya rabbi alaka noya ka uddu asako na bawfa ya rabbi alako noya alako kaka alaya kama ba alaka horomai sallallahu muhammad wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna funi nasira wrefe chaga dugu jalakoro alsilamaya demeton ansaru uka sous-section uila katama buluda kusembo ukonokoro kana bangoni jangine bugula Bamako sigida folo konnana wala sa kana bo alsilamaya demeton ansaru nyejoroy mali silameton ho conseil islamique du Mali manyama mali silame dina nyemgo ga faranyo kon kanje kuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama amfana karamogo Asid Sherif Ousmane Madani Haidara ujera ka sigi Sherif la misiri ba konnana sigi metalike femika lada de do chagabu alsilamaya demeton ansaru bolo sanwo ka sous-section uka wuli ka bo chagadugu jalakoro ninga na ni foli lada lakle ka dugaw nyini ani ka dugaw ke karamo Haidara anaka dembaya jamakulu sanumai o de bolen flani asirafe foli nyere adiara karamo yi abena ama angaje anga nisonja kauna mekenen kono nela so wala na ndi sirfila kabo chagadugu jalakoro alan sejo karamo wala sejo asiru somagana Haidara chagadugu jalakoro community wala yala sona yale ko kala fila ka anya daka ka dugaw kai katla ka dugaw nyine afi nyanga to mai sanduru nale amba ke sangosa yala sona ina mo hakemi bi ambulu lisla wo mo keme ani mo duru yala sona ni sonja sona bi di pasemana ni ala reka je se kinya da karamo warga kai ore ni sonja ifolo karamo warga dugaw kiye o ni sonja ni ala sona o ni sonja de bana wurada ina ni ala kaje ni ala sona wele min dembulo ka yeshi ga tama diuma wele kan wore karamo yimmi fo abi wajibi an ka barake odi ni karamo ka fota ni barake rana je kono jere de bilafia si kra re chikudi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin alago Muhammadu ni chifu kama fodan kan be ka hinasoro la karamo wara ka welida de mo bi lafiya chukuti ni ala soro ni baraka ni karamo ka fo yare de bi lafiya ko ire la folo ka ni ala fe ibulo bi baram na ala ka sabati ani bulo ala ka san report on bi anga section fo ni section selegi après damba Omar Silbie ani CFK ta ka bo manukura ani mayas mano ka bo sala ko na bu bele jele fo ka karamo fo usas amatimbili chere la karamo du karamo ni na ay karamo ka kuma ka famu ka barake ni ay sina tatala ni karamo wa tiduni ni ma ni karamo tara fi turnela karamo be tu gwali bi kala ka du suguma awni chana karamo beti so ma ko karamo fo ka barka da ka wali modo nala ka je Ntindefa tinamara kanse moro tabe bolo ikram Muhammadu emla bara nyana mbake aiwa wori fana be dansigiye bi bamananga kuna foni sorolo na mu sera faranyo nga ka beneni kumayi kuna foni disonye mo ga sofe kala sewma awni ci ko nyama dalula aw kambe jien watire ni alla yansi joko kono